cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. la février kalo kile 27 san 2026 ka aw fo ko melo ni sangena amunu sogolon ana o bismillah ka wulaina bamarkan kibara konala kenam na namna wala chamanke aw ye Mali ani dien fam bela jelenka anga wulaina kibara bagula do bena talike dogokun damne kase dogokun konna ma anga wol masiri tabaw ye wulika jo bawke marabolo chaman konala kidali segu ani mobti kase ka dadige jugula kusebe sungalo solidarité ni oye deme o walia baye o baraw o nunduna anga jamana premier ministre fe o mumeke malika nyon deme ani nyon jigitu tamashenye sungalo ko okum kona la sanka o feno chrétien ni islamé o jeraka o suntiga nyon fe ko ke beni kelia tamashen baye farkolo nyana ko buna kunka mali farkolo nyana kulu baw ka nyana ba kulu bani o fema futiye oluka kalafili ka kan ke avrikalo kletan ani wana ta yasa ka se ka nyema kurasigi anga dolanci kulu nyana bolaw ka jakulu in o nyefe nunu de anga ulaina kibarola kuna foli bakul bawye amna kuna foli wara fara munun kan soni san ka nyefol bu awye ayo soko ko nyuma anga kuna foli sara bela jelina bismillah jani kuna foli sara bela jelen sanfɛ anga fintigila kaw ye wulika jo ke ka damne février kalo kile 20 ka tabla a kile 21 na fintigila kaw ka nyama ka korofo la ko nin dogokun lama buana ko sebe anga chefin tabo fe ka jugu kele sanfɛ kele chow ni duguma kele chow olu ye u fanga fara ɲɔgɔn kan marabolo caman kɔnɔna la ina fɔ segu kidali mobti ni marabolo saba bela jelen kona la ko chefin tabaw ka wulika jo bonay ko sebe ka se ka jugu kele ko ka sangani juma février kalo kile 20 ye an wol masiri tabaw ka nyama ka korofo la ko segu marabolo kono ken la yoro mumbe nuba wole ko sunga marka ko anga chefin tabaw ye mangane jugu u ka daga do ka okumbe daga munu ni okumbe moto la u chamamba marfabu bolo ka nyini ka la nyini kubeta bamancha wale ko ulabe ka uto uka o fara ɲɔgɔn kan ni kan moto sanfɛ ni dɔw y'a ɲini k'u bɛ t'u dogo jirikɔrɔlaw la ko an ka wolomasiri tabaw ye u viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko u tun bɛ ka taa ɲini ka t'u yɛrɛ kɛ n'a fɔ jiri ka dogo jirikɔrɔlaw la nka sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kama k'u taara ni mangana jugu ninnu ye ka u bɛɛ lajɛlen ka u susu ko o yɔrɔ kelen na fɛnɛ susuli kɛlen maa dɔw y'a ɲini ko olu bɛ fiɲɛ duuru
u ma se ka taa ka dan kɛ baw k'an ka cɛfini tabaw ye o sira labɔ ni ka u ci ka u daji o yɔrɔ na wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ k'u ye maa ŋaniyajugu ninnu maa 10 ka o bɔnɛ o ni na k'u bɛɛ lajɛlen ka u daji ni ka minɛn caman minɛ o la o siratigɛ kelen na sibiri février kalo tile 21 an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko kidali ani mɔpti kɔnɔ cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ ka jugu gosi ko sibiri o tile kɛra wulikajɔ ni sebaya ye an ka cɛfini tabaw bolo kidali secteur D kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u ye mɔbili dɔ ye mɔbili min ni bamanciya wale ni kɛlɛkɛmɔgɔw ka mɔbili kun don u ye o mɔbili n'a tun bɛ fɛ ka boli ka a susu ka a mɔbili daji ni ka n'a kɔnɔnafɛnw ka o n'a kɔnɔnamaw k'u bɛɛ lajɛlen daji o siratigɛ kelen na yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Atara zone kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ko u ye bamanciya wale ni kɛlɛ tigilama dɔw kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan ye o yɔrɔ kelen na fana u ye olu susu ka maa 5 ka o daji mɔpti marabolo kɔnɔna wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ jafara bɛ o secteur la ko an ka cɛfini tabaw u ye sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw caman kɛ bamanciya wale ni kɛlɛ tigilamaw ka groupe dɔw tun bɛ yen nɔ n'u kun dogolen bɛ yen nɔ n'u tun bɛ k'a ɲini k'u bɛ bingani walew ta k'a ɲɛsin maa nana sumaworo ma ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu min bɛ munumunu salo la kuma bɛɛ ka se ka malidenw n'u bolofɛnw lakana u ye nin maa ninnu ka u koron ka o bɛɛ lajɛlen daji susuli ko 2 susuli fɔlɔ u ye u ka mɔbili ni o ye pick-up ye ka o susu ka o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ani fɔ ka taa se maa dɔw fana tun bɛ a ɲini k'u bɛ boli ko an ka cɛfini tabaw ninnu bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa journal division Umar Jara yɛrɛ k'a fɔ ni marabolo 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko baaraw kɛra wa sebaya sɔrɔla juguw kan ko wa an ka cɛfini tabaw nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen u bɛ wulikajɔw la su ni tile yaasa ka se ka jugu kɛlɛ maliden n'a bolofɛnw bɛ lafiya cogo min na wa ko wulikajɔw bɛ to sen na halisa ka se ka malidenw ni u bolofɛnw ka u lafiya ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw an bɛ o kalo bala sunkalo kalo kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaayaso u bɛ dɛmɛ sira bila sen kan ko sunkalo solidarité ɲinan san ta o kolobon karili kɛra ka sanga ni jumadon ye sigida gale kɔnɔna la Korofina Esco terrain na ka se ka dɛmɛ ta k'a di maa minnu ni a ka kan ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana ye diinɛ jamana ye wa ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw alisilamɛya jɔsenba don wa anw yɛrɛ danbe la ɲɔgɔn dɛmɛ ye an danbe fɛnba ye o siratigɛ la nin sunkalo kalo in kɔnɔna la a baara ninnu donna an ka jamana premier ministre journal division Abdoulaye Mayiga fɛ jamanakuntigi tɔgɔ la nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ belebeleba ye an ka alisilamɛyaw ka diinɛ minisiri ale tun bɛ kɛnɛ kan fɔ ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ko minisiri muso ani fɛn min ye sigida gale maa ɲɛmaaw ani bɛɛ lajɛlen bɔra diinɛ ɲɛmaaw ka se ka taa nin kɛnɛ nafama in kan ka se ka bɛn ni keleya kɛ kɛnɛ in kɔnɔna la donbolo taara k'a di maa ma maa minnu ni a ka kan ni o bɛ tali kɛ balow la o bɛ se ka sunkalo musakaw ta cogo min na o kɔfɛ duwawudenw ani seli foroba seliw kɛra bɛn ni keleya ka duwawudon kɛ an ka jamana ye an ka jamana premier ministre journal division Abdoulaye Mayiga ale ye lasigiden 2 ka o bisimila siniwaw ka lasigiden kura ale taara se an ka jamana premier ministre ma yaasa a bɛna baara min daminɛ ka se ka o ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna premier ministre ye siraw yira a la ani sigikan mun ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara kɛ ni a ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ Mali ni Chinois jamana cɛ jɛɲɔgɔnya mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya nafaman don wa a kolo ka girin kosɛbɛ sɔrɔ yiriwa siraw fɛ o de la lasigiden kura mun nalen filɛ nin ye ni o ye Xi Jinping ye ko ale Chinois ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Xi Jinping ko lasigiden ale bɛna baara kɛ ni o de ye ani jamana ɲɛmaa 2 tɔgɔ la Mali jamana ɲɛmaaw u bɛ ka baara ni mun kɛ ka se ka jɛɲɔgɔnya 2 ka o kolo giriya o siratigɛ kelen kɔnɔna la fɛnɛ Irankaw ka lasigiden kura ale fɛnɛ bisimilara an ka jamana premier ministre fɛ journal division Abdoulaye Mayiga ale mun ni a nana Iran jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se ka jamana 2 ninnu ko o kolo giriya Mali ani Iran ko jɛɲɔgɔnya caman bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kabi gale jɛɲɔgɔnya mun ni an kɛn bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nanzaraw ka jɔnya juru n'a bɛ wele ko impérialisme ko o hakilina in bɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛw kɔnɔ o de bɛ an kɛɲɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bolo ɲumanw bɛna kɛ Mali ni Iran ɲɔgɔn cɛ ka se ka an ka jɛɲɔgɔnw ka kolo giriya a mun dɔw bɛ tali kɛ ka se ka bamanciya walijuguya kɛwale tigilamɔgɔw ka o kɛlɛ ani fɔ ka taa se ka lakana ko ka sinsin jamana 2 kɔnɔ ko kɛnɛ in bɛna kɛ yɔrɔba ye fɛnɛ Iran ni AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen ka se k'u ka jɛɲɔgɔnyaw k'o kolo giriya ni ka o korosiyɛn an bɛ taa finitigilakaw ka koɲɛ bunakun kan polisilakaw olu ye wulikajɔba dɔ kɛ
Solombugu commissariat de police u ye u tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu ni olu tun bɛ ka mobili ni moto viɛntu ka a falsifier ka a feere maaw ma ka sɔrɔ a wari tɛ don musaka kɔnɔna la ni o ye waganɛba ye ka n'a ye sira kolon fɛ ka viɛnti kolon ka a feere maaw ma ko commissariat de police min bɛ Solombugu olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka taa tɛgɛ da ni siganama dɔw kan bawo ko damakasi sɛbɛn de sera u ma maa dɔ yɔrɔ maa mun ni a ma yɛrɛ kofɔ ka ni maa ninnu minnu bɛ ka maaw gosi ka wari minɛ u la ka viɛnti falsifier ka feere ko u ye o maa kofɔlen ninnu siganamaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna de la siganama ninnu tɛgɛ taara da u kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko u tun ye nafolo miliyɔn 10 caman de bɔ maaw kunna ka viɛnti sɛbɛnfura ninnu ka a falsifier k'a di u ma Solombugu commissariat de police olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa ni maa ninnu ka tɛgɛ da u kan an bɛ waati min na ko bi ko u ye u jɔ bɔgɔ jeninen kɛ ka taa n'u ye kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka u bila mana de dépôt la nin kuma in na ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ halisa k'a lajɛ n'a sɔrɔ u ni maa wɛrɛ minnu bɛ baara la ka se ka u ka réseau tɔ ka a ci marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye sankaw bara ko baara de kɛra san mun ye maaw munafa kosɛbɛ bawo an bɛ waati min na ko bi an bɛ alisilamɛw ka sunkalo la wa kerecɛnw fana ka sunkalo bɛ sen na san misiriba kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko alisilamɛw ani fo ka taa se kerecɛnw bɛɛ lajɛlen jɛra ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka sanga ni février kalo tile 21 ye nin kɛnɛ in na a ɲɛmaya kun bɛ san marabolo ɲɛmaa bolo colonel major Usman Sangare a kɛnɛ kɛra bɛn ni keleya taamasiyɛn ye ka yɛrɛ k'a fɔ diinɛw Mali kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maanifinya mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya k'o kɛ o taamasiyɛnba ye kerecɛn diinɛw ka ɲɛmaaw ani fo ka taa se alimamuw ni o ye silamɛw ka ɲɛmaaw ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ye dugawu don kɛ bɛn ni keleya la ka ɲɛsin jamana in ma tomiyakaw baara joli sɛgɛsɛgɛ baara dɔw kɛra ka ɲɛsin bon ma ni o bɛ tali kɛ sina bon ani wulunugu bon cancer de sein ani cancer de col de l'utérus ka ɲɛsin maaw ma maa min ni olu ka degun ka bon kosɛbɛ hakilina ɲuman mun ko n'a bilala sen kan yaasa musaka tɛ musolaka minnu bolo ka se ka nin joli sɛgɛsɛgɛ ninnu kɛ bawo ko bana ninnu bɛ musolakaw sɛgɛn kosɛbɛ ka se ka nin bana ninnu sɛgɛsɛgɛ n'a bɛ maa mun na ka u dɛmɛ k'a furakɛ o hakilina ɲuman in de taara u ka kɛnɛyaso tigilamaw fɛ minnu ni olu bɛ nin bana in k'a dɔn kosɛbɛ ko nin ye hakilina ɲuman ye yaasa musolakaw bɛɛ lajɛlen hakaja seba tɛ minnu ye u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ ni bana suguya fila ninnu o kɔlɔlɔw ma segukaw baara dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu n'u ka degun fanga bon kosɛbɛ ko personne vulnérable ka sanga ni jamana ɲɛmaayaso ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina kura ye ko sunkalo solidarité mun baaraw bɛ bila sen na san o san a yɛrɛ la k'a fɔ ko a baara ninnu donna ka sanga ni février kalo tile 22 ye kunungo segukaw ka misiriba kɔnɔna la marabolo ɲɛmaa diinɛ ɲɛmaaw kerecɛn diinɛ tigilamaw ka ɲɛmaaw ani fo ka taa se alisilamɛ diinɛ tigilamaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ka se ka taa kɛ bɛn ni keleya kɛnɛ ye guwa 450 hakɛ olu de garisigɛ donna nin dɛmɛ ninnu na n'u bɛ tali kɛ balow la malo tulu ani fo ka taa se balo n'a ɲɔgɔn wɛrɛw ka se ka sunkalo musakaw ka u ta n'a ye korokaw baara hakilina dɔ bila sen kan yaasa ko ka se ka kunsɔrɔyɔrɔ jɔ réfugiés ye maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kunsɔrɔyɔrɔ 3,000 ani 600 o bɛna di o de ma maa 3,000 ni maa 600 olu de bɛna so sɔrɔ u bɛ se ka u kunsɔrɔ yɔrɔ min na yaasa ka se k'u ka ɲɛnɛmaya baaraw kɛ maa minnu ni olu kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye ko hakili tɔn bɛ u la jamana ɲɛmaaw ani fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yen nɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ projet gasi mali ani solidarité internationale fo ka taa se fonds humanitaire régional pour Afrique de l'Ouest olu de bolo ɲɔgɔnma kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don ni maa ma maa minnu ni olu ka kan kiba an bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Burkina Faso ni irisi jamana ye jɛɲɔgɔnya dɔ kɛ mun ni a kɛra sababu ye kɛlɛkɛminɛnko bunakun kan yaasa ka se ka kɛlɛkɛlaw ka u dɛmɛ kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko irisi jamana ye minɛnw ta k'a di Burkina wolomasiri tabaw ma n'o dɔ bɛ tali kɛ groupe électrogène ani fo ka taa se ji bɛ dilan ni fɛn minnu ye ka se ka ji sanuman di kɛlɛkɛlaw ma ani kɛlɛkɛlaw bɛ taa yɔrɔ minnu na olu ka se ka ji sɔrɔ ani ka kuran di yɔrɔ ma yɔrɔ min ni finitigilakaw bɛ taa yen nɔ u ka baaraw kɔnɔ ka juguw kɛlɛ u ka se ka sigidadenw fana ka dɛmɛ don u ma ko musaka in a dɔw su taara i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 hakɛ la somali jamana kɔnɔna la diɲɛ kurukara kulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ dɛmɛ kɛ baloko sira fɛ ko programme alimentaire mondial olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko san 2026 avril kalo nata in de bɛ u bolo ni musakaw ma débloqué olu bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ bawo ko olu ka musakaw dɔgɔyara kosɛbɛ o de la ko jɛkulu in ni o ye PAM ye a agence min bɛ Somali ni suryanfanw fɛ u mago bɛ wari mun na u bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 95 hakɛ la ka sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don maaw ma ko o de la a ka kan waati gɛlɛnw kana dɛmɛ ka don u ma yaasa fana ka se ka dɛmɛ don maaw ma minnu mago bɛ a la Congo RDC jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko faransi finitigilaka dɔw olu yera kongokaw ka finitigilakaw ka daga dɔ kɔnɔna la ni kɔrɔfɔ mun ni a sɛbɛntiyara k'a fɔ ko finitigilaka ninnu yera ye nka kɔrɔfɔ in kɛlen dɔrɔn Congo RDC maaw u bɔra ka a ko ka a jɛya ka yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafonila dɔ de tun bɛ fɛ ka polimiki wuli k'a fɔ faransi finitigilakaw u nana fara RDC maaw kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don olu ye faransikaw wele nka faransikaw bɛna dɛmɛ mun don u ma a dɛmɛ bɛ tali kɛ de formation ni a ɲɔngo n'o tɛ kɛlɛ daga la kɛlɛ ɲɛkun o ye Congo ka denw de ye faransi bɛna fara u kan ka u dɛmɛ formation ani baara wɛrɛ n'a ɲɔngo de la Marokukaw ka masakɛ Ura Mohamed Sisi ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu ka kan ka sanga ni sibiri février kalo 21 ye sunkalo o dɛmɛ kɔnɔna la Marokukaw ka masakɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka dɛmɛ bɛna se maa miliyɔn 4 ani maa 300 ani 62 ni kɔ hakɛ olu de bɛna dɛmɛ sɔrɔ ni sunkalo kalo mumɛ bɛɛ lajɛlen na ka bɔ Marok masakɛ o yɔrɔ Egypte jamana ani arabu jamana 16 olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ jɛn ni Amérique lasigiden mun bɛ Israël kɔnɔna la a ye kɔrɔfɔ dɔ de da ɲɛnɛmaya kɔrɔfɔ mun n'a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Israël de ka fanga bɛ arabu jamanaw bɛɛ lajɛlen kan Egypte ani jamana 16 mun bɛ arabu jamana kɔnɔ olu yɛrɛ k'a fɔ k'u ma jɛn ni o kɔrɔfɔw ye bawo ko lasigiden bɛ ka kɔrɔfɔ mun fɔ a ka wale in ye ingérence de ye Amérique bɛ ka i da don arabu jamana kɔɲɔw la cogo mun na ko o wale dɔ de ye nin ye olu tɛ jɛn n'a ye u b'a yɛrɛ k'a fɔ arabu jamanaw kɔnɔ u bɛ fɛ ka Israël de bila olu bɛɛ lajɛlen sanfɛ arabu jamanaw dun yɛrɛ k'a fɔ petu olu tɛ jɛn ni o ye wa baaraw bɛ ka kɛ cogo min na bɛɛ ka bɛɛ bonya i ka lahala kɔnɔna la Amérique jamana kɔnɔna la maa dɔ de minɛna finitigilakaw ye a lajɔ ni ka a faga bawo ko maa in tun bɛ fɛ ka taa dankari kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka résidence dɔ la Mar-a-Lago kɔnɔna la Donald Trump ka résidence min bɛ Floride ka maa in to yen nɔ marifa b'a bolo ani taji k'a fɔ k'a bɛ don ni du kɔnɔ ka taa dankari k'a la ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na finitigilakaw ye a kunbɛn ni ka a neutraliser kibaruya mun ni a bɔra faransi kunnafoni sira AFP maaw olu ka bolo kan farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan Mali farikolo ɲɛnajɛw kulu ni o ye fɛnma futi ye ale koɲɛ kun gɛlɛn bɛ kosɛbɛ bawo waati tɛmɛnɛw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ démission olu cayara o siratigɛ de la ko ka sanga ni avril kalo tile 16 ye ko fɛnma futigiw ni o ye an ka farikolo ɲɛnajɛ senandolanci kulu a bɛna ɲɛda kuraya ka se ka ɲɛmaa kura di a ma ani maa minnu bɛna a mara ka se ka o kulu ni o ye a direction ye ko ka sanga ni avril kalo tile 16 nata in ye bɛɛ lajɛlen bɛna o dɔn kɔrɔfɔ in a da ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ maa mun bɛ yen ni o ye secrétaire général ye ni ale bɛ FIFA ani CAF kɛrɛfɛ ale yɛrɛ k'a fɔ ko cikan dɔ senfɛ ko kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen da ɲɛnɛmayara malidenw bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ fɛnma futi a bɛna ɲɛmaa kura sɔrɔ ani a bɛna ɲɛda kura sɔrɔ ɲɛda kura minnu ni olu ka baara bɛna kɛ ka yɛlɛma don Mali senandolantan ko o bunakun kan malidenw bɛ ka mun laɲini ka sanga ni avril kalo nataw ye ko maaw bɛna o jaabi sɔrɔ
ne be dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to jani na yaasa ka se ka aw kibaru kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yira aw la Keba Jalo ale tun bɛ ka o wulikajɔ ni o baaraw kɛ aw ye a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45